Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnnen Cherifla télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba filɛ nin Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé kelen kɔ ka welewelemada kɛnɛ caman sigi kungo kɔnɔ tasuma jeni kɔlɔlɔw kunkan u ye a yira san 2020 kɔnɔna la yiri hakɛya mun kan ka tigɛ n'u k'a ma fixation des quotas o baara in kɛra ka bɛn janvier kalo tile 22 ma u labanna ka baarakɛminɛn caman di kungo labaaralaw ma o de ye bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la aw dangana Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé kelen kɔ ka welewelemada kɛnɛ caman sigi kungo kɔnɔ tasuma jeni kɔlɔlɔw kunkan u labanna k'a yira san 2020 kɔnɔna la yiri hakɛya mun kan ka tigɛ n'u k'a ma fixation des quotas o baara in kɛra ka bɛn janvier kalo tile 22 ma u labanna tuguni ka baarakɛminɛn caman di kungo labaaralaw ma Amadou Jalo ani Samba Tarawele ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ San kungo kɔnɔna jiri jate hakɛ o ye baara ye jiri ani kungo kɔnɔna labaarakɛlaw b'u ɲɛsin baara min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ni kungo lakana cakɛda ka fara Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé kan ani kungo kɔnɔna labaarala tɔw bɛɛ lajɛlen jate in bɛ ɲɛsin san jiri hakɛ lasɔrɔta ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ tali kɛ ɲinan san 2000 ani san 20 kunkan baara bolodalen min ni o bɛ ɲɛsin kita cercle kungo kɔnɔna lakanani a n'a labɛn baaraw ma hakilina in bi don o de kadara kɔnɔ ɲɔgɔn ye bolila fixation de quota ka o ti dɔwɛrɛ ye an k'a dɔn k'a fɔ an ka forêtw kɔnɔna na an bɛ se ka jiri hakɛ min tigɛ san kɔnɔ an bɛ se ka gomme hakɛ minnu bɔ an bɛ se ka sikɔlɔ tɔmɔ kɔnɔ pour que an ka forêt ninnu u bɛ se ka laɲɛnɛmaya cogoya min na parce que plan ninnu yɛrɛ kɛ kun ye o de ye donc an n'u bi jɛ ka sigi ka kuma san 2000 ani san 20 jiriko jate baara in a kɛra ka sanga ni Royal Moto 37 fana dili ye ka ɲɛsin kita cercle jirila baaralaw ani kita cercle commune rural kelen-kelen mairiw ma buruyɛti 10 jiri sɔnna 20 ani baarakɛ minɛn wɛrɛw caman olu fana dira dili fɛnw na ni y'a musakaw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ taa se sefa wari miliyɔn 21 na baarakɛ minɛn minnu dilen filɛ ni kungo kɔnɔna lakanaba ninnu ma a bɛna kɛ sababu ye hali bi ka dɔ fara u ka baaraw kɛcogo ɲumanw kan a bɛ plan kɔnɔ sac massif parce que n'i tɛ ko in kɔnɔ e tɛ massif dɔn massif kɔrɔ wulada fɛn o fɛn bɛ yen ni baara bɛ k'a la a ka kan ka lakana a lakanabagaw n'o ye comité mɔgɔw ye n'o ye an ka agent de surveillance minnu bɛ travaux techniques ninnu suivi a ka kan bolifɛn dɔ ka d'u ma pour que u ka se ka yala yala n'u ye tiɲɛni min ye kungo kɔnɔ u k'a lase eaux et forêts ma n'o ye gouvernement ka lasigidenw ye u ka se ka wuli u k'u ka disposition ta moto ninnu di kun y'o ye walasa an ka se ka wula in lakana hakɛya min fɔra fana pour que tɛmɛ kana k'o kan ko suivi min kan ka kɛ ka baara nin kɔlɔsili kɛ pour que baara in kana tiɲɛ sugu si la u ye moto 10 de di an ka commune ma moto 9 o de dira dugu 9 ma parce que dugu ninnu 9 de bɛ an fɛ yen massif bɛ dugu mɛnw na donc moto kelen dira olu bɛɛ lajɛlen ma ka ban ka moto 1 di mairie ma ka miliyɔn 1 da moto in bɛɛ kan maintenant n'i y'o kɛ mɔgɔ ye jamana in kɔnɔna na hali ni gouvernement yɛrɛ y'o kɛ a ka kan ni foli ye donc an b'u fo o baara la ni sigiba min ni o kelen filɛ ni a kanuna sigida ɲɛmayaso ma ɲɛmaw fɛ kosɛbɛ laɲini ani bɛnkan minnu tara sigi kɔnɔna na jigin bɛna kɛ ni o ye dugu kɔnɔ ni ka o ci kɔmasegin kɛ dugudenw ye san 2020 yiri hakɛya mun kan ka tigɛ n'u k'a ma fixation des quotas o baaraw kɔfɛ sirakɔrɔ sous-préfet y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ nin baara in na a tilala k'a ɲini Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou ɲɛmaw ka fara eaux et forêts kan ni kungo baarakɛlaw fɛ bɛnkan minnu kɛlen filɛ nin bɛɛ k'a kumakan bato Amadou Jalo ani Nuhu Kone ka sɔrɔlenw don kɔnɔna tɔnɔbɔli yɛlɛma bɛna don a baara taabolo la parce que fɔlɔ yiri tun bɛ tigɛ kɔrɔn fɛ a bɛ tigɛ tilebi fɛ a bɛ tigɛ ba fɛ a bɛ tigɛ kɛɲɛka fɛ o de dabilara c'est-à-dire que plan de bɛ labɛn sisan plan d'aménagement de bɛ bila en place olu de bɛ labɛn service technique fɛ pour que yiri kungo kɔnɔna tɔnɔ bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na o kɔrɔ ye ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni plan t'a la yiri tɛ tigɛ yen sisan
société forestière u bɛ pépinière u labɛn ka na n'a ye u bɛ mɔgɔ dɔw ɲini mun bɛ occuper pépinière la minnu bɛ yiriw turu parce que contrat de don service technique n'o ye eaux et forêts ye ani collectivité ani comité de gestion mɔgɔw contrat de don ni u y'a fɔ cogo min na an y'a fɔ salle kɔnɔ sɔgɔmada in na ko contrat in ni a ma respecté contrat bɛ cassé contrat wɛrɛ tɛ signé donc ça veut dire que min bɛ fɔ contrat kɔnɔna na o de bɛ respecté an b'a fɔ o ma les clauses du contrat seront obligatoirement respectées n'o ma respecté contrat bɛ cassé o dun man di société mɔgɔw la a man di collectivité la parce que bɛɛ de bɛ perdu ni exploitation bɛ ka continuer société bɛ a ta sɔrɔ population b'a ta sɔrɔ collectivité b'u ta sɔrɔ n'o ye mairilakaw ye service technique yɛrɛ n'o ye eaux et forêts olu fana ta bɛ sɔrɔ mais ni contrat cassera k'a fɔ ko bon u ma se ka contrat continue respecté donc bɛɛ bɛ perdu an t'o ɲini. sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bilala SAR emploi avec plus ani chambre de mine ɲɛmaaw fɛ ka bɛn ni alamisadon janvier kalo tile 23 ye sɛbɛn mun tɛgɛnɔ bilala a bɛna kɛ sababu ye sanubɔlaw ani cɛncɛnbɔlaw k'olu sen don INPS ni AMO la kɛnɛ in kan minisiri mun ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ ko nafasɔrɔ siraw ma o ka nɔrɔbila tun bɛ a kɛnɛ kan Boubacar Traoré ni Fuseni Keyita tun bɛ Cherifla Jabaranso tɔgɔ la. Ne tare cɛncɛnbɔlaw ni bɛlɛbɔlaw ani ni dama sennaw ni bolo ka sababu kɛ société ba min bɛ n'u b'a wele ko SAR avec plus ale ni chambre de mine kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sɛbɛn bila u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni maa kofɔlen ninnu u sen bɛ se ka ye INPS ni AMO kunkanko kibaruyaw la don nataw kɔnɔna na cogoya min na. Hakiliya min y'an bila la c'est que artisan minier olu ye kɛnyɛrɛw ye minnu ka ca u ka ca wa u ka risque ka ca fana. Risque bɛ yen maladie risque bɛ yen denmisɛnninw ka risque bɛ yen u bɛ se ka bana olu yɛrɛ fana ka risque bɛ yen parce que bin baara ye fɛn min ye a ka gɛlɛn a bɛ mɔgɔ sɛgɛn a bɛ mɔgɔ fɛgɛya donc n'i bɛ se ka retraité sɔrɔ n'i dɛsɛra don min na i ka pension de retraite sɔrɔ i n'a fɔ fonctionnaires ni salariés baarakɛla salariés b'a sɔrɔ cogo min na o fana ye nafaba ye o de y'a to an tun tɛ se k'an ka baara kɛ n'an ma se miniers ma. Avec plus ka baara ye min ye assurance min bɛ yen protection sociale min bɛ yen minnu ni INPS b'a di fonctionnaires ma ni kanam fana b'a di AMO la fonctionnaires ma ani banques ni société ba ninnu ka baarakɛla mɔgɔw ma n'u bɛ u inscrit n'u b'u ka baarakɛlaw inscrit INPS ni AMO la pour que u ka couvert socialement bon gouvernement y'o de o garantie ninnu di kɛnyɛrɛw fana ma donc an ka baara ye min ye ka kɛnyɛrɛw lana u fana ka o nafa sɔrɔ. Wa min ye cɛncɛnbɔlaw yɛrɛ u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ an'u ka ɲɛmaw olu fana y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ hɛrɛ cɛncɛnbɔlaw ni damabɔlaw ni bɛlɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma donna nataw kɔnɔna na. Vraiment nin ka nisɔndiya ye Kayi région ma a kɛra Sikaso région ma a kɛra Kulikoro région na parce que an yɛrɛ tun t'a dɔn an bɛna don AMO la cogo min na an b'a dɔn an b'a nafa dɔn mais an tun t'a dɔn an bɛna don a la cogo min na mais ala nana kɛ anw damabaaralaw n'an cɛncɛnbɔlaw an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Pona ye Ablaye Pona an'an ka confédération ɲɛmɔgɔw an'an ka fédération ɲɛmɔgɔw olu ka laɲini na an ye nin fɛn sɔrɔ vraiment a diyalen b'an ye a bonyala ma kosɛbɛ. Bon n'i ye jateminɛ kɛ sisan an ka secteur la n'o ye secteur de mine ye sisan secteur de mine informel caman de b'a la a ka ca ni maa 2 ye o maa 2 ye o baara kɛ condition bɛɛ la o baara kɛ risque bɛɛ la i y'a mɛn couverture foyi t'o ye i bɛ se ka sa dama bɛ se ka bin kan i bɛ sa i y'a faamuya bon i bɛ se ka dama baara kɛ f'a t'i kɔrɔ sara tɛ k'i ye i bɛ se ka dama baara kɛ i bɛ bana sini i y'a mɛn i b'i da ni wari t'i kun i bɛ sa i y'a mɛn hali ni wari b'i kun i y'a mɛn n'i kan ka fura min san n'a wari dafalen t'i kun i y'a mɛn mɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'i dafa n'i yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ bon donc SAR ani INPS o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o bɛna o doniba de ta ka bɔ an ka baarakɛlaw kan n'o ye orpailleurs ye orpailleurs minnu bɛ dama sen ani exploitant de sable minnu bɛ don ba kɔnɔ ka cɛncɛn bɔ k'a feere ani bɛlɛ surtout jɔ jamana in kɔnɔ ni bɛlɛ tɛ ye donc an y'an tɛgɛ bila sɛbɛn min na bi o y'o sɛbɛn de ye k'a jira k'a fɔ désormais fɛn o fɛn bɛ baara kɛ dama kɔnɔ i y'a faamuya fɛn o fɛn bɛ baara kɛ sanu na sanu baarakɛla n b'a fɔ compagnie baw minnu bɛ sanu bɔ industriellement dɛ mais minnu bɛ sanu bɔ kabini lawari bolo la
ani fɛn o fɛn b'i jigin ba kɔnɔ ko bɛ cɛncɛn de bɔ k'a feere k'a ton k'a feere ani bɛlɛ désormais i y'a faamuya i garantira couverture bira o couverture ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye i bɛ fɛn dɔrɔn de sara y'a mɛn i b'i ka catégorie ta dɔrɔn i bɛ na dɔrɔn i bɛ tɔgɔ sɛbɛn bon ne bɛ se ka nin sara ni ne ka catégorie de i b'o sara a t'a fɔ i k'a bɛɛ bɔ k'a da i b'a sara dɔɔnin mais ni papier sɛbɛn bɛ tila ka d'i ma n'i banana i muso banana i den banana i ba banana i fa banana i bɛ taa a bɛɛ furakɛ ni fura sɔngɔ ye 2000 ye sisan a ka ca Ala fɛ i bɛ wari min sara 600 ou bien 400 mun ka di k'o bɔ. lajɛ in kun cɛra ni bolonɔbila sɛbɛn maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la min kɛra maaba caman ɲɛna ani an ka jamana minisiriso min ɲɛsilen don damabɔ ani pétrole ko ma o ka nɔrabila min tun bɛ kɛnɛ kan. san 3 tɛmɛnen kiri bonnakun kan kafo ɲɛmaya nɔfɛ kafo n'o ye musow ka jɛkuluba ye kiri jara maramu danbele wulematu so la kunnafoni in dira kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ mun sigira ka bɛn ni alamisa janvier kalo tile 23 ye a kɛnɛ kan Cherifla jabaranso tɔgɔ la Sadio Sidibe ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ yen. ɲɔgɔn sama kɛlen kɔfɛ san 3 kiri ka bolo kan musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔn kafo ɲɛmɔgɔyaso kunna ɲɛmɔgɔyaso kɔrɔ biro ani biro kura ni ɲɔgɔn cɛ kiri ye jalatigɛli kɛ madame Damele Wulematu so kiri da jara ale de ka fanfɛ k'a lakodɔn ka kɛ musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔn coordination des associations et ONG féminines du Mali ma ɲɛma muso ye ka sanga ni bɛnkanw ye ka fɔ musow ka lalala ɲɔgɔn ye tɛmɛlen senfɛ u ko a ma assemblée générale extraordinaire ka fɔ ɲɛma muso ni o ye Damele Wulematu so ale ka lapasa ba y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn sama in mɛnna sen na. Ne tun bɛ kafo mɔgɔw ka avocat ye bɛnbaliya min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n b'a a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko kafo biro kɔrɔ dɔ tun bɛ yen o biro in ka mandat tun banna o banna depuis 2013 2017 kɔnɔna la tribunal tun y'a yira k'a fɔ musow la pour que u ka se ka bɔ nin bolo in ma u ka taa u ka assemblée kɛ farankali kɛ ka biro kura sigi sen kan mɔgɔ kura ta min bɛ se ka kuma kafo nɔ la bon o baara in kɔnɔna in na sa décembre kalo le 30 décembre 2017 assemblée kɛra Mali muso bɛɛ nana biro sigira bon biro sigilen biro kɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o ko k'ale ma jɛn ni biro min sigira ye ale taara tribunal la ko ka biro in annulé bon commune 3 tribunal y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ se ka biro in annulé parce que ale man kan ka biro in attaqué donc u y'a yira la k'a fɔ ko o qualité t'a la a tɛ se ka o jɔyɔrɔ in fa a taara cour suprême na a ma jɛn n'o ye o y'a ka hakɛ ye cour d'appel y'a annulé bon Wulematu ye taara ni dossier cour suprême na an b'a fɔ tubabukan na a ye pourvoi kɛ bon an selen cour suprême na cour suprême fana ye cour d'appel ka décision annulée donc a yira la sisan k'a fɔ décision fɔlɔ min taara o décision de ye décision kɛrɛnkɛrɛnnen laban kɛra o de kan c'est pour que k'a fɔ bɛɛ ɲana k'a fɔ cour suprême yɛrɛ y'a yira k'a fɔ bureau min élu la 2017 ni Wulematu b'a présider o bureau de bɛ kafo tɔgɔ la o de ka kan ka baara kɛ kafo tɔgɔ la o de ka kan ka lakodɔn bɛɛ fɛ fɛn fɛn bɛ sariya kɔ bɛɛ ka kan ka baara kɛ n'o kafo de ye. Ka d'a ka sebagaya sɔrɔli kan kafo maa ɲɛmaa muso a ye waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kiriko ma ani a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen. Donc hali bi aw ka an dɛmɛ parce que an fana caman fana bɛ yen nɔ dɔw ma école fana kɛ donc faamuyaliw ka gɛlɛn dɔɔni donc tuma dɔ la an ka kumaw tɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ aw de bɛ se ka kɛ an ma sababu ɲuman ye ka se ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ donc n bɛ musow fo parce que bɛɛ de wari bɔra fo région bɛɛ la ka na k'an ka an yɛrɛ dɛmɛ an ye wari ni bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan donc sisan nɔ kɔni ne kɔni y'a fɔ ni mɔgɔw dar'i la i fana kan ka baara kɛ ko ɲuman de kɛ ne kɔni fana y'a ɲini Ala fɛ hali bi a kan to o sira kan parce que n bɛ fɛ ka baara kɛ ko ɲuman fɛ bureau mɔgɔw an ka to o sira kan parce que ka fɔ sɔrɔli a ma nɔgɔya quoi a ma nɔgɔya donc n'a ma nɔgɔya an kana fili dɛ an b'a ɲini Ala fɛ a kana an fili ka ko kɛ vraiment ko min ni ka sɔrɔ sira tɛ quoi. Walasa ɲinɛ kana kɛ nin kɛnɛ in kɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni jata ye. Kafunɛ Bacili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma.
Côte d'Ivoire jamana surunali donbagaw ye gafe dɔ ci ka taa diɲɛ selege naani kiiritigɛsoba Cour pénale internationale CPI kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ. Gafe min kɔnɔ kuma bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ni a ka surunali donbagaw kun ye delili min kɛ walasa Laurent Gbagbo bi se ka mankutu u ko a ma ko requête o min cira kiiritigɛla nunu ma CPI kiiribulon kɔnɔ. Côte d'Ivoire jamana lapasabaw b'a fɛ k'u kanga Laurent Gbagbo ni o delili de cɛ walasa a kana se ka mankutu. O delili gafe min cira Laurent Gbagbo fɛ ka ɲɛsin diɲɛ selege naani kiiritigɛso Cour pénale internationale CPI ma da kan ka don o kɔrɔfɔ la ka bɛn février kalo tile 6 nata ma kiiritigɛsoba in kɔnɔ. O laɲini min kɛra jamana ɲɛma Laurent Gbagbo fɛ o tɛ Côte d'Ivoire jamana lapasabaw fɛla ko ye. O de kama u fana ye gafe ci kiirisoba in kɔnɔ. Gafe min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko a man kan mankutuli in ka kɛ Laurent Gbagbo ye, mankutuli minnu ni o bɛna daga jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ni a bi labila ka bɔ kiiri ka bolo kan, bɛnkan minnu ni olu bi sigi, sariya minnu fana ni olu bi boli a kan ni k'a ka labilali ko gulon o bɛnkanw na. Delili in kun ye o de o bi se ka wuli cogo min. Nka Côte d'Ivoire jamana lapasa jɛkulu kɔni ko fɛn min bɛ tali kɛ o mankutuli ko kun kan ka ɲɛsin Laurent Gbagbo ma k'u na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen boloda walasa k'u kanga jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ni a talen do bisimila minɛ Bruxelles jamana kɔnɔ. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi a ti daga ye a ka bɔ jamana in dafɛ k'a sɔrɔ yamaruya gafe ma d'a kan. O kama lapasaba nunu u y'a laɲini diɲɛ selege naani kiiritigɛsoba fɛ o bɛnkanw kana wuli bada fo ka taa fɔ ko tila kɛra jamana ɲɛma Laurent Gbagbo ka lahalaya la kiiri binakun kan. Delili gafe min ni o bilara ka taa kiiritigɛsoba Cour pénale internationale CPI ka bolo kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ka bilali ko kun kan n'u ko a ma liberté totale. A bɛɛ ta Côte d'Ivoire jamana lapasabaw de y'a jira k'a fɔ ko kiiriko baara ma kun cɛ ban ko ni juru tora ka magaya jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo bolo i n'a fɔ komi ka sɔn nin n'a ɲɔgɔnna deliliw ma a yɔrɔ ko a bɛ sɔn ka boli ni ka t'i ɲɛma dogo yɔrɔ wɛrɛ la ko n'o dun tora ka kɛ bɛɛ ni sariya ma se ka boli Laurent Gbagbo kan ko siga t'a la san 2011 san jamana ye waati gɛlɛn minnu latɛmɛ ni basigiw tiɲɛna kosɛbɛ ko Côte d'Ivoire jamana bi sɔn ka ye o dingɛ kelen kɔnɔ. Barisabu ka d'a kan ko Laurent Gbagbo nɔ minɛlen de don k'a fɔ a ye dankari kɛ buna adamadenya yɛrɛ de la, adamadenya buru jara fɛ kosɛbɛ. Maa o ma ni o de yera o ɲɔgɔnna waleya cɛjugu la a ti daga mankutuli ka kɛ o ye i n'a fɔ komi maa min kɛlen do ka filincinin kɛ. Laginɛ jamana kɔnɔ maa 3 de bɔnɛna a nin na ka sanga ni nisɔngoya taamaw ye minnu bolodara ka bɛn alamisadon ma Laginɛ Konakiri jamana camancɛyanfanw la Labɛ dugu kɔnɔ. O nisɔngoya taama min ni a bolodara jamana kɔnɔdenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Labɛ dugu sifinnakaw ka bɔlɔnfurancɛw minɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni jamana ɲɛma Alpha Condé ka fɛɛrɛkura bolodalenw ye minnu bi tali kɛ yɛlɛmakura donni ka jamana sariya sonba kɔrɔ walasa ka se k'a daga a yɛrɛ ye a ka se k'i kanbɔ jamana ɲɛmaya la walasa ka se k'a yɛrɛ nɔna bila ko kura. O min tɛ fɛn kanuni ye jamana kɔnɔdenw fɛ o de kama u donna dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ nisɔngoya jira min senfɛ ni lakana tigilamɔgɔw donna u tu la n'u karila ɲɔgɔn na. O de kɛra sababu ye ni ka maa 3 bɔnɛ u niw na. A ka ca maa 100 sigiyɔrɔma caman ka bɛn ni alamisa sɔgɔmadafɛla ye minnu donna dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye. Lakana tigilamɔgɔw nana don jamatu la u ni sifinnakaw karilen kɔfɛ ɲɔgɔn na. Lakana tigilamɔgɔw ye maramafɛnw ta ni ka mugujugu wuli nisɔngoya taamakɛla nunu kan. Nisɔngoya taama min n'a bolodara ka bɛn alamisa ma o dugu jɛra juma min na Labɛ dugudenw wulila ni jɔrɔ ani hami ye lakanabaliya binakun kan. Maa 3 minnu ni olu bɔnɛna u niw na nisɔngoya taama in senfɛ ka bɛn alamisa ma o maa 3 cɛma lakana tigilamɔgɔw ye mugujugu wuli sifinnaka 2 la. Maa tɔ kelen o bɔnɛna nin na ka bɛn alamisa wulatilejan waati ma. Ambulansi bolila dɔ o kun b'a fɛ ka dɛmɛ don maa 2 ninnu su ma ni k'u ta ambulansi bolimafɛn na. O de senfɛ lakana tigilamɔgɔw ka bali ye o jɛ ni k'o fana bin ka da sifinnaka maa 2 su kan. Libi kunkanko lajɛrɛ min ni o kɛnɛ sigira sen kan Algérie duguba la Alger ni Algérie jamana maa ɲɛmaw ye wele bila Libi sigiɲɔgɔn jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn ni alamisadon janvier kalo tile 23 ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi jamana sigiɲɔgɔn jamana minisiri minnu ni olu ka cɛw bɛ bɛn u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama. Algérie jamana minisiri min ni ale ka cɛw bɛ ɲɛsin Algérie jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama a y'a jira k'a fɔ kun fosi tɛ nin sigi in na fo n'a kɛra laɲiniba kelen ye. Libi jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani basigi ni hakilisigi ni kulusuma ka don. O de kama
ko Libi jamana maa ɲɛmaw y'a kanu ni ka nin sigi in boloda walasa Libi jamana sigiɲɔgɔn jamanaw fana k'u jeniyɔrɔ fin u ka kɛta ye fɛn minnu ye u k'o kɛ Libi mankan na walasa fura bɛ se ka sɔrɔ Libi jamana gɛlɛya la politiki ko binakun kan bari sabu ka d'a kan ko ni bolo fununa a bɛ da tigi de kan na ni Libi jamana dajira Libi jamana yɛrɛ kɔfɛ kɔlɔlɔ bɛ jigin sigiɲɔgɔn jamana ninnu de kan bari sabu ka da kan gun ka ɲɔgɔn tɛ sigi min ni a kɛra Libi jamana sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka fara Algérie jamana minisiri kan min ka cɛw bɛ ɲɛsin Algérie jamana ni jamana wɛrɛ cɛw kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri ka bɔ Tunisie o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara Egypte minisiri kan Chad ani Mali jamana minisiri minnu ka cɛw bɛ ɲɛsin u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛw kɔɲɔw ɲɛnabɔli kama Sudan ka fara Niger jamana kan olu fana ka lasigidenw kun bɛ yen walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw ani hakili ɲuman camanw dajira ɲɔgɔn na fɛɛrɛw bɛ se ka boloda cogo min k'u tɛgɛ di Libi jamana ma ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ka bɔ lombo lamba in dingɛ kɔnɔ o de kama u ka hakili jagabaw senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko sigi ka fɔ kan ka kɛ damun ye Libi jamana fan fila ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini kɛra Faiz El Sarraj ka gouvernement ani Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrɔsiya fɛ u ka jɛ ka bɛnkanw ta ɲɔgɔn fɛ min bɛ kɛ sababu ye Libi jamana bɛ se ka kolosuma sigi ka fɔw ka kɛ jamana minnu wali kelen maa minnu ni u bɛ fan fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu k'u senbɔ ni ka ta suruguli dabila fan fila ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra bɛnkan ye bɛnkan min ni o taara sigiba in senfɛ Libi jamana sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sigi min fana senfɛ bɛn kɛra kan k'a fɔ maramafɛn minnu ni u bɛ don Libi jamana kɔnɔ dan ka sigi olu la sira ka lajɛ teliyala k'a latagama politiki ko binakun kan min bɛ tali kɛ maramafɛnw bilali ko kan kɛlɛ min ni o bɛ sen na fan fila ni ɲɔgɔn cɛ Libi jamana kɔnɔ o ka se ka mada cogo min Liban jamana kɔnɔ gouvernement kura min ni o sigira sen kan n'u ka baaraw nun donna dɔgɔkun tɛmɛnen ɲiningali tɔ min bɛ n'o y'a sɔrɔ Liban jamana bɛ ka gɛlɛya minnu latigɛ sɔrɔko ni musakako binakun kan walima gouvernement kura in bɛna na se ka Liban jamana lawuli k'a jɔ a sen fila kan wa o ɲiningali tɔ min sigira laɲini belebele don min makɔnɔnen don jamana kɔnɔdenw fɛ bari sabu ka d'a kan a bi kalo 3 bɔ bi jamana kɔnɔdenw bɛ ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Liban dugubala Beirut ni k'a kɛ dɔnbaga lafili ye k'a sababu kɛ nisɔngoya jiraw ye minnu bi boloda k'a sigi sen kan u bolo ka bɛn ni gouvernement kura in yɛrɛ sigili sen kan Liban jamana kɔnɔ hali bi n'a ka biya jamana kɔnɔdenw bɛ ka muɲukumaɲaga waleyaw sigi sen kan min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko gouvernement kura min ni o sigilen filɛ nin sen kan k'u dalen t'a la ni u bɛna se ka u jigifa ni ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ta k'a don ba la layidukan minnu tara gouvernement fɛ ko filan bɛ jamana kɔnɔdenw na bari sabu ka d'a kan u dalen t'a la k'a fɔ gouvernement kura in bi se minisiri ɲɛma Hassan Diab ka fara ka minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen kan waati sera jamana in kɔnɔ bi ka sanga ni u ka foroba nundo in u ka se ka danaya sɔrɔ ka bɔ diɲɛ seleke naani binakun kan ani Liban jamana kɔnɔdenw yɛrɛ yɔrɔ bari sabu la ka sanga ni Hassan Diab ka gouvernement kura sigili hali bi n'a ka biya nisɔngoya taamaw tɛ ka kɔtigɛ Angola jamana kɔnɔ ka sanga ni ɲuɲu ni ɲaɲa min wulilen don jamana ɲɛmaa kɔrɔ José Eduardo dos Santos denmuso fɔlɔ Isabel dos Santos kunkan n'a jirala k'a fɔ ni siga kɛra a baarakɛɲɔgɔn dɔw fana na k'a fɔ u dara kɔkan jejugu in na ni o de ye yuruguyurugu ni dungujuguya ye ni o maa dɔw yɛrɛ tɔgɔ bɔra k'a da kɛnɛ kan o cɛma Angola jamana waribonba ɲɛmayaso maa ɲɛmaaba ale tɔgɔ sɔrɔla siganamɔgɔw cɛma siga kɛra o maa ninnu na ka sanga ni don min yɛrɛ ye k'a fɔ u tɛgɛ kun bɛ Isabel dos Santos bolo jamana janfali la o dugu jɛra don min na bɛɛ Angola jamana waribonba maa ɲɛma in a y'i bolo bɔ a ka cɛw la ni ka baara bila o kunnafoniya dara ka bɛn alamisadon ma Angola jamana waribonba conseil d'administration maa ɲɛmaaba ni o ye Angola jamana banki belebele sabanan ye Mario Leti da Silva a ye tɛgɛnɔ bila a ka baara bila sɛbɛn na ka bɛn ni janvier kalo tile 20 ye Angola jamana sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ ka gafe cɛma k'a fɔ a nɔ yera jɛjugu la Isabel dos Santos nɔfɛ Mario Leti da Silva a ye baara bila walasa ka se k'a ka nisɔngoya jira ka sanga ni sigana ye sigana minnu ni olu taara a kunkɔrɔ sigana maa 5 minnu ni siga kelen don olu la k'a fɔ u fana ye dungujuguya kɛ Angola jamana tajiko cakɛda ba Sonangol kunna
ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ José Eduardo dos Santos denmuso fɔlɔ Isabel dos Santos to ma ɲɛmaaya la tajiko cakɛdaba in kunna. Sɛgɛsɛgɛliw ye maa 5 minnu jira Mario Leite da Silva bɛ olu cɛma. A kɔni jirala maa caman fɛ k'a fɔ wari bomba in ɲɛma ye a bolo bɔ a ka caw la k'a sababu kɛ sigana ye, sigana min ni o taara k'o ɲɛsin a ma k'a nɔ yera yuruku ni dungo juguya la jamana ɲɛmaakɔrɔ denmuso nɔfɛ. Wari bomba in maa ɲɛmaakɔrɔ Mario Leite da Silva a yɛrɛ ka dantigɛliw la a y'a ka baarabila in sɛbɛntiya ni fɛn min ye o ye de k'a fɔ ko ɲɛmayaso kura sigira sen kan Angola jamana banki ɲɛmayaso kunna. O ɲɛmayaso sigi kura min kɛra ko ale m'a yɛrɛ ye o kɔnɔ o de kadara kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale tɔgɔ ma ye banki ɲɛmayaso la ko kura ko de kama ale y'a yɛrɛ minɛ ni ka dansigi kɛ a ka baara la. Nka sɛgɛsɛgɛli caman kɔni y'a jira k'a fɔ k'o tɛ dalulu jɔnjɔn ye Mario Leite da Silva fɛ min ni hakiliw bi se k'a minɛ kosɛbɛ. Barisabu ka d'a kan kumana min na sebaaya kun bɛ Isabel dos Santos bolo k'a ka kankɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen de kun ye Mario Leite da Silva ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka ko binakun kan. Sariya kura dɔ tara États-Unis jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa Donald Trump ka fanga fɛ. Sariya sen in bi tali kɛ muso lasiribaatɔ minnu ni olu jigin kuma ma se n'u b'u kunda États-Unis jamana kɔnɔ walasa ka se ka t'u ka bangeliw kɛ yen min bɛ kɛ sababu ye u ka den bangelenw garisɛgɛ bɛ se ka don États-Unis jamana ka nationalité la cogo min na k'u lakodɔn ka kɛ Amérique jamana den ye. États-Unis jamana y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma bɛna don o taabolow la ka ɲɛsin muso lasiribagatɔw ma minnu jigin kuma mana se n'u b'u kunda États-Unis jamana kan bangeli nasira fɛ. Yɛlɛma min ni o bɛna don o baaraw la ko visa dili o muso lasiribaatɔ ninnu ma k'a tɛ kɛ kunfɛ baara ye ten wa muso lasiribaatɔ bɛɛ tɛna visa in sɔrɔ kun. Sariya kura in yɛrɛ ni a bɛ taa k'a don ba la ka bɛn jumadon janvier kalo tile 24 ma k'a bɛ daga muso lasiribaatɔw ye muso lasiribaatɔ minnu ni olu yɛrɛ ye Amérique jamana denw ye nationalité américaine na k'o kumana k'a bɛ daga visa ka di olu ma olu ka se ka t'u ka bangeli kɛ l'Amérique jamana kɔnɔ. Barisabu ka d'a kan ko muso lasiribaatɔ camanw de bi u kunda États-Unis jamana kɔnɔ laɲini kelen de bɛ u ka bangeli ko la jamana in kɔnɔ n'o de ye k'a fɔ bangeli mana kɛ waati min na bɛɛ u ka den bangelenw garijɛgɛ bi don nationalité américaine na den ninnu bi kɛ Amérique jamana kɔnɔ denw ye. Sariya kura in tali o bɛna ɲɛnabɔliba kɛ ni lahalaya in kun kan. Tungarangew bi kundali min kɛ Amérique jamana kan k'a bɛ kɛ sababu ye ka belebele ta ka bɔ u la. Amérique jamana kɛnɛyasow bi fali min kɛ jubatɔw ni u dencininw na k'o fana bi ɲɛnabɔ. Amérique jamana fanga kankɔrɔsigi dɔ ka fɔ la waleya caman bɛ fu bɛ siri minnu dan na ka sanga ni sariya kura talen ye. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ. An ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.